An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 8 na utu kalo don bi o tile 18 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jɔminɛ kalo ye an balaran k'a fɔ bi o tile 20 ye jate la san kalo fɔlɔ don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ Faransi jamana kɛlɛkɛcɛw olu ka maa laban bɔra an ka jamana kɔnɔ na u ye bataki kɛ kunna sinigo taara ta ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka kɛlɛkɛcɛw taara ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se an ka jamana kɔnɔ na bi Mali bɛ wuli kɛjɔ la Faransi kɛlɛkɛcɛw ye tali min kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ na an ka jamana maa ɲɛmaw ye bataki kɛ k'u sara diɲɛ seleke naani na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ bi mi ka dɔ k'a fɔ an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ ye tali kɛ Ibrahim Bakari Keta ale ka fanga dafirilen o san 2 dafa ye bi o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na bi bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan fasodenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sanko jamana bɛ se ka lakana cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an kɛra ko gɛlɛya bi o kɔni kelen bɛ don o don kɔmuso sɔ bɛna da fara kura bɛ kɛ ko ka fara kan bi bɛna an kɛra ko kɔni k'a kelen bɛ gɛlɛyaba ye o ko bɛ cogo jumɛn an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni bɛna ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan ka lasɔn ma balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ Faransi jamana olu ye ka dɔ k'a fɔ wele kan bila ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka kɛlɛkɛcɛ laban minnu tun b'an ka jamana kɔnɔ na k'olu bɔra Mali kɔnɔ na ka bɛn tarata don ma o min kɛra kunungo an ka jamana maa ɲɛmaw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko waleya min n'i y'a sɔrɔ n'o Faransi jamana u ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɔra an ka jamana kɔnɔ na k'u b'u sara diɲɛma na ka yɛrɛ k'a fɔ Faransi jamana u ye waati min kɛ an ka jamana kɔnɔ san 9 an baladan k'a fɔ ko ne jateminɛ Faransi kɛlɛkɛcɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ na k'i k'a dɔn k'u kɔni sen n'a ye ko caman an ka jamana kɔnɔ na wa diɲɛma kɛ k'u seere an ka minisiri bɛ n'o ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma ale ye bataki kɛ n'o ye Abdulaye Diop ye k'a yɛrɛ k'a fɔ bataki in kɔnɔ na diɲɛ ka kan seere ye Faransi jamana e k'a dɔn k'u kɔni ye kurutu caman labɛn gɛlɛya caman bɛ yen o taara k'o sira don an ka jamana kɔrɔ dɔwɛrɛ ma kɛ ni Faransi tɛ dɛ wa min ye ka dɔ ka minɛ dɔw kɔsa in na Mali ni ka dɔ ka fɔ jugu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u b'a fɛ ka dankari an ka jamana na Mali ni olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ minnu kɛ ko siga tɛ fɛn min na e ka dɔn Faransi kɔni k'u ka janfan yira e ka dɔn o caman na wa u bɛ fɛn min fɔ u ka minɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'u y'olu fara ɲɔgɔn kan ko ne ye jateminɛ min ye ka dɔ ka fɔ bamadi wɛlɛ kɛba minnu b'a la ka gɛlɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma k'i ka dɔn k'u melekelen bɛ Faransi jamana na o kuma min senna an ka jamana den bɛɛ lajɛlen fɛ ko Mali bɛ se k'i dantigɛ ka wele bila u b'a ɲini diɲɛ selekirani fɛ u ka Mali wele kɛnɛ kan min ye seereya u ye seereya minnu bɛ Mali bolo nin ko ninnu na u bɛna t'o bɛɛ lajɛlen da ɲɛnɛmaya u bɛ fɛn min fɔ Faransi jamana u ye fɛn fɛn kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma n'i y'a lajɛ ko ɲɛta tɛ ɲɛta tɛ sini wa u ka nin wulikɛjɔ min n'i y'a sɔrɔ o taali min filɛ k'e k'a dɔn k'u ye kow labɛn diɲɛ ka kan seere gɛlɛya camanba bɛ n'i y'a sɔrɔ Faransi b'a fɛ ka min labɛn ni ka ɲɛsin an ka jamana ma k'o kuma kɔni o jɛlen bɛ wa i ka dɔn nɔgɔ t'o la u wele ka bila Mali ma diɲɛ selekirani ɲɛkɔrɔ u bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ nin seereyaw bɛɛ lajɛlen ka se ka taa da diɲɛma ɲɛkɔrɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransi kɛlɛkɛcɛw u ye wulikɛjɔ fɛn fɛn kɛ an ka jamana kɔnɔ na k'i ka dɔn ko yelen dalen b'a bɛɛ kan Faransi tilala ka jaabi don o kuma la k'a fɔ ko kuma min b'a la k'a fɔ k'olu kɔni ma i ka dɔn k'a fɔ foyi kelen ta k'a fɔ o ye gɛlɛya ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ko nka olu bɛ fɛn min fɔ anw ka jamana k'i ka dɔn fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka se ka tigɛ an fɛ wulikɛjɔ la k'u bɛ se k'a fɔ de k'a fɔ ni Mali o baaraw sigi sen kan e ka dɔn k'u yɛrɛ labɛnnen bɛ ka jaabi di k'a f'olu kɔni ye gɛlɛya dɔ labɛn k'o ma labɛn nka min y'an ka maa ɲɛmaw ye u y'a yɛrɛ u ka bataki kɔnɔna na k'u labɛnnen bɛ Faransi jamana ka se ka i ka dɔn k'a fɔ seereya yiriw ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ min seereya ye an b'a la k'a fɔ Barikani u ka minɛnw cɛli la u y'u kunda yɔrɔ min kan Niger jamana ka taa se Burukina jamana Tchad jamana k'u ka minɛ dɔw olu kɔni ɲɛsinna Konowari jamana ma olu bɛna taa don bateau kɔnɔna na ye ka sɔrɔ ka sira minɛ ni ka taa u ka jamana kan kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi an ka jamana ɲɛmaw ye bataki min kɛ fasoden caman y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛra nisɔndiyakoba ye jamana ɲɛmaw ka Faransi ta tɔgɔ ma tan gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ ni Faransi nɔ b'a la ni bɛɛ lajɛlen kɔni ni maa tɛ ka ɲɔgɔn ɲininka o la jamana de fanba sigalen tɛ fɛn min na k'o de ye ka fɔ Faransi bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma olu gɛnni walima u ka taali la ka tila ka bataki kɛ ka tila ka yira diɲɛma na k'a fɔ k'u labɛnnen bɛ ka wulikɛjɔ kɛ ka se ka seereya sɔrɔ Faransi kan ɲɛmaw y'o bataki min kɛ k'o ye nisɔndiyakoba ye hali bi
fɛn bi fɔ an ka jamana kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ basigibaliya ma caman ka fɔ la ko faransi de bi k'o cogo ko ni faransi kɛra ta fɛn k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ fɛn ni jamanadenw faransi kɔni sera ka sira minɛ ka taa ka ban o tuma kuma kɔrɔmara tɛ dɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i tɛgɛ da ta kurunda kelen mali mago bɛ basigi min na ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye wulikajɔ kɛbaw kojugukɛlaw an ka jamana kɔnɔ na olu y'u kunda min ka dɔ k'a fɔ Menaka ale yɔrɔ dɔw kan o min kɛra ka taa Menaka kaɲagafɔla fɛ a yirala k'a fɔ k'u tun b'a fɛ ka taa wulikajɔba de kɛ ye n'i y'a sɔrɔ faransi kɛlɛkɛcɛw bɛ ka taa waati min na nin ko ye labɛn y'u fɛ an ka jamana lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ ani marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen n'olu tun ye marifa ta jamana kama malidenw ni bɛn tilala ka kɛ olu ye bɛnkan sɛbɛn ni ka se k'o tɛgɛ bila n'o ye mouvement armé ye olu kɔni ka dɔ k'a fɔ wulikajɔ kɛ u n'an ka jamana sɔrɔsilakaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kelen kɔnɔna na u ye wulikajɔ kɛ ka se ka taa i ka dɔ k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu Menaka yɔrɔ la u tun b'a fɛ ka gɛlɛya min ta ka ɲɛsin o ma ka taa fusiri a dan na kunnafoniw na k'u ye wulikajɔ kɛ ka se ka dankari maa ninnu na ka tila k'u ka baganw caman tun b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen sasa ka kɔ segin ni o ye maa caman ka fɔ la ko nin min kɛlen filɛ bi marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen n'olu tun kɛlen bɛ ka marifa ta k'a fɔ faso kɔnɔna na n'u tun y'a ta ŋaniya kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ sigikafɔ kɛra olu n'an ka jamana ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ olu ye fasoden de u tɛ foyi kɛ ni faso ka ɲɛta tɛ k'i ka dɔn hali bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ ka kɛlɛ kɔnɔna ni kɔkanna bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛsin an ka jamana ma juguw fɛ ko ni an bɛɛ lajɛlen jɛra malidenw maa maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o jɔ dɔ bɛ ko la k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'a dɔ bɛ dɔ la an mago bɛ basigi min na k'an ka jamana sɔrɔ ko nin bɛ k'a sababu de ye min y'an ka sɔrɔsilakaw e ka dɔn jamana kɔrɔnfɛla la bi ani minnu ye ka dɔn k'a fɔ mouvement armé mɔgɔ minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ ni tɛgɛ di ɲɔgɔn bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma ka ɲɛsin olu ma e ka dɔn ko an bɛɛ lajɛlen y'an hakilila fara ɲɔgɔn kan jamana basigi n'a lafiya k'o bɛ sabati wa k'an bɛ don min na ko bi k'u kɛlen bɛ ka baaraw k'a yira k'a fɔ u ni Mali kɔni e ka dɔn olu tɛ dɔwɛrɛ ye ni maliden tɛ wa u tɛ ka foyi ni maliden tɛ wa u bɛ fɛn o fɛn nɔfɛ dandikari jamana in na olu kɔni ɲɛ na o kumakan minnu bɛ sen na bi an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ sababu ye jamana in basigi ni lafiya ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka CNT o jɛkulu kɔnɔna na bi bi na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw bilalen bɛ sen kan u bɛ yaala Mali fani fan o taama ninnu kɔrɔ tɛ dɔ ye dɛ ka taa jamanadenw hakili sigi furancɛla fanga ma ɲɛmaaw hakilila min talen b'u fɛ bi basigi min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ jɔlen b'o la u b'a fɛ malidenw ka don sira kelen min fɛ n'i y'a sɔrɔ jamana ka ɲɛta ye u da bɛ se o kuma ma nin taama ninnu sen fɛ an b'a lɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ u tun bɛ jɔyɔrɔlakaw fɛ yen dɔgɔfɛnɛ tɛmɛnen na an bɛ don min na ko bi député jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya CNT jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw fana olu bɛ ka dɔn k'a fɔ bi bi na jamana kɔrɔnfɛla fɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o wulikajɔ o ɲɛmaa bɛ député Mamadu Jara Suba ale bolo ale bɛ fɔ Kidali an bɛ waati min na ko bi wa yɔrɔ caman u b'a la k'o kɛ ka sanga ni kunnafoniw ye Mali ka kelen ya min n'i y'a sɔrɔ maliden bɛɛ lajɛlen bolo b'a nɔfɛ ko maa bɛ se k'a fɔ ko nin ye o baaraw de sigitɔla ye sen kan a yirala k'a fɔ ko min ye jamana kɔrɔnfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Kidali mara la min ye ka dɔn k'a fɔ ni maa taamaden ninnu u kunbɛra kunbɛ cogo min na ani bi kumakan minnu b'a la ka f'u ye bi dɔ yɛrɛ tɛ dɛ faso bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na an ka jamana ka sigi jurukunba kelen na an b'a lɔn k'a fɔ maliden kununko ni bi Mali kun dɔnnen bɛ ka dɔn k'a fɔ ni bonya ni makama min ye ka se ka Mali bila o sira kan ko maa bɛ se k'a fɔ ko taama in k'u bɛ ka kunbɛ cogo min na k'a b'a yira maa la k'a fɔ jamana in basigi na lafiya min ni fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ k'i bolo maa na b'a nɔfɛ k'a b'a yira k'a fɔ k'an b'o sira kan a yirala k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ taamaden ninnu ye u kunbɛ cogo ni baaraw bɛ kɛ cogo min na ka sanga ni kunnafoni ye k'i k'a dɔn k'a bɛ siratigɛ jɛlen kelen fɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma député Mamadu Jara Suba an b'a lɔn k'a fɔ kulun bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ taama na ale ye ɲɛmaa dɔ y'a ko kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka segin n'u ɲuman ye an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya fantan ni bɛlɛ fɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen e k'a dɔn bɛɛ bɛ ka nisɔndiya min n'i y'a sɔrɔ ni ko ta ka ɲɛsin Mali kelenya ma ala ka taama ye ni k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya bedisikaw fɛ yen dɔgɔ fana ye tɛmɛnen na olu ka donsoba min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛle ko Madi e k'a dɔn an ka jamana lakanabaw olu taara tɛgɛ d'a kan a yirala k'a fɔ ko ne ye jateminɛ ka se ka marifa ta k'a fɔ mɛ n yɛrɛ lakana yɛrɛ lakana jɛkulu min n'i y'a sɔrɔ u bɛ donsoya hukumu kɔnɔna na olu ka ɲɛmaa don nin waati laban ninnu na gɛlɛya kɔni i ka dɔn o kun bɛ ka don a ka daga kɔnɔna na ɲɔgɔnfanbaliya yɛrɛ jamana lakanabaw e k'a dɔn k'olu tun bɛ wulikajɔ dɔw kan olu bɛ ka dɔn ka kangari dɔw da o kangari daw e ka dɔn olu tun tɛ ka taa sira fɛ u tun bɛ k'u yɛrɛ kɛ mɛrɛkɛ tulogere u tɛ lamɛnni ta ne ka ɲɛsin o ma fɔcogow la a yirala k'a fɔ ko min ye cikɛ masin dɔw ye n'o ye jawalakaw ka masinw ye k'a taara o masin de minɛ dugu kɔnɔna ka na n'a ye a ka yɔrɔ la a fɔra k'a ka masin bila a ma sɔn min ye lakanabaw ye kunnafoniw na k'olu yɛrɛ tilala k'a wele k'a fɔ u bɛ baara min na n'o ye yɛrɛ lakana ye faso t'a baara kɔn nka u bɛ fɛn min fɔ a ye ka marifa ta de k'i bɛ k'i yɛrɛ lakana i bɛ sigida lakana ka tila k'a kɛ gɛlɛya ka ɲɛ sigidaladenw ma k'o tɛ bɛn yɔrɔ la dɛ olu ye wulikajɔ min kɛ k'a fɔ a ye k'a ka fɛɛrɛ b'ale tigɛ ka masin di a na kɛ a ye gɛlɛya kɔni don masin dili la an b'a lɔn k'a fɔ o kɛra min an ka lakanabaw ye fɛɛrɛ b'ale kɛ
ka taa I ka dɔ ka fɔ Madi ka taa nɔfɛ BDC kɔnɔna na ni waati na a bɛ kaso la ɲɔnɔ ka fɛn min fɔ ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan marifa bɛ ta de ko jadi wala tigɛlama walima gɛlɛya kɛbaa dɔw nana gɛlɛya sama an ka sigida la an bɛ k'an yɛrɛ lakana o ye fɛn min n'a sɔrɔ n'o ye fɛn cɛ ɲuman ye sigida la maa caman fɛ nka ka tila ka kɛ tɔɲɔ ye walima ka tila ka kɛ wulikajɔ ye ka ɲɛ sigidalamaw ma u ti to yen walima olu yɛrɛ bɛ gɛlɛya kɔni sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ marifa ta kun t'o ye dɛ o de kama n'i y'a jateminɛ bi a yɔrɔ dɔw la taw maaw bɛ fɛn min fɔ k'u t'a fɛ fiyewu dɔ yɛrɛ tɛ dɛ nin y'a caman kun ye nka u n'a tabali kɔnɔ na min fana bɛ yen dɔw fana t'a fɛ k'o sɔrɔ kɛ kungo kɔnɔmaw kɛrɛnkɛrɛnnen k'a fɔ marifatigi jɛkulu minnu bɛ na n'i y'a sɔrɔ jariwala tigilamaw tile se kunjɛ fɛ olu fana ka hakilila ka di maa dɔw ye o fana ye dɔw bangun ye a la an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana kɔnɔ na fɛn faso ka ɲɛta ye n'an bɛɛ lajɛlen b'o de nɔfɛ gɛlɛya dɔw bɛ yen an ka na olu ta u bɛ se ka yakubaya cogo min na n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la gɛlɛya min n'an bɛ siran ɲɛ an kun bɛ da o kan an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ an ka jamana kunnigi kɔrɔ Elhaji Binu Warekɛta ale ka fanga suduruli bi o san 2 bɛ dafa o san 2 dafa n'o ye uti kalo tile 18 ye an b'a ladan k'a fɔ o hukumu kɔnɔna na faso den dɔw furancɛla fanga yɛrɛ kɛlen kɔfɛ ka baaraw daminɛ dɔw b'u hakilila di Mali bilama bɛ cogo di an ka maliden dɔw lamɛn. Bon n y'a san 2 de coup d'état kɛra changement foyi ma kɛ kow bɛɛ de gɛlɛyara maliyɛnw bolo essence gɛlɛyara nafɛnw gɛlɛyara donc je pense que u kan ka essayer ka dɔ de bɔ a la pour que bɛɛ ka se ka wasa. Baaraw fana kɛra warasi faamaw an ka forces armées sɔrɔdasiw bɛ yɛlɛ o de kɔnɔna la matériel caman bɛ ka ɲini ka di armée ma bi u ka capacité renforcer walasa u bɛ se ka dugu lakana ka terrorisme kɛlɛ o yɔrɔ la kɔni gouvernement transition ye baaraba de kɛ. San 2 kɔfɛ an ɲɛ b'a la gɛlɛya wɛrɛ caman donna surtout balo tasira kan campagne sɛnɛ taabolo fana kan parce que an ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana di ɲɛ bɛ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ n'i y'a jateminɛ engrais a sɔrɔli ko o ye baara ye sɛnɛkɛlaw bolo u bɛ ka kule o la o ye fɛngɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ bisigi dɔw bɛ yen minnu b'a yira fana ni wulikajɔw ma kɛ kɔngɔ bɛ fɛn min ye a bɛ se ka Mali sɔrɔ san nataw la donc nin bɛɛ ye gɛlɛya ye an ye min jateminɛ nin san 2 in kɔfɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye fasoden dɔw kan ye nin hukumu kelen kɔnɔna na min ye kunnafoni baarakɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya maa dɔw n'o bɛ daminɛ Alayi Bokum ka taa se min ye Ablaye Jalo n'o ye kunnafonidila ye ka taa bila Fatumata Kulibali o ye kunnafonidila ye Kuma Tangara Alexis Karamere ninnu bɛɛ lajɛlen b'u hakilila de furancɛla fanga nalen an ka jamana kɔnɔ na ni sisan cɛ mun de kɛra kɔnɔ na an k'u yɛrɛ lamɛn. Maintenant rectification kelen kɔfɛ honnêtement malien bɛɛ ne kelen tɛ y'a dɔn ko Mali maracogo bɛ ka yɛlɛma a yɛlɛmacogo fɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn ye c'est que ni fɛn bɛ kɛ Mali tɔgɔ la u b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna a bamanankan na u b'a fɔ tubabukan na u b'a fɔ bamanankan na n'u ye fɛn kɛ fana décision fɛn ta fana u b'a lajɛ n'a sɔrɔ a décision ka di maliyɛn denw ye filanan o ye mun ye ka ba don an ka ko la parce que u ye fɛn damadɔ de sigi ka fɔ ko fo ka kɛ n'o ye jumɛn réforme institutionnelle fɛn min yɛlɛmana ka tɛmɛ a bɛɛ kan c'est que bi jamanadenw dalen bɛ jamana marabagaw la o de tun b'a sɔrɔ o de wele ko démocratie wasa kɛra ka sanga lakana yɛrɛ siramɔ lakanabaliya kun waralen don yɔrɔ caman kun minɛlen don hakilila k'a fɔ hali n'a bɛɛ lajɛlen ma ban pepewu caman ba kɔni kɛra la baara caman kɛra min ye population ka laɲini ye dɔgɔtɔrɔsow équipera écolesow dilanna kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔla jibondonw sɔrɔla n'an ko foragew alhamdulillah o kɔni o ye ne ka hakilina ye ça n'engage que moi ne ye mun ye parce que n'i ye tiɲɛ fɔ bi n'u m'a fɔ i bɛ karisa fɛ u n'a fɔ i bɛ karisa fɛ walikɛlen i tɛ karisa fɛ ne ta tɛ mɔgɔ ko ye ne ta ye Maliko de ye. Transition ye min kɛ min ɲɛna o ye ko u ye malidenw hakilina falen u nana ka ɲɛda kura jira an na min kan ka lajɛ u fɛ o ye mɔgɔw ka hakɛ ye. Programme fɛn b'u bolo a programme si ma exécuté fɔlɔ vraiment ne ɲɛ tɛ refondation na yurugu an ɲɛ bɛ vérité la mais an ɲɛ bɛ tiɲɛ na an tɛ se k'a fɔ de parce que bɛɛ bɛ siran. an b'a lɔn k'a fɔ ni fiɲɛ maliden dɔw kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya ala ka kundaw kan k'an ka jamana to jurukunba kelen na Mali ka basigi yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye jɛkulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu tɛ dɔ yɛrɛ dɛ vie chère n'olu ka fara ɲɔgɔn kɔrɔ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ bunadamadenw e k'a dɔn ka se ka balo gɛlɛya la k'o ti ɲɛ fanga balo nɔgɔya de la o kulu in olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnena bi olu ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu bila sen kan kulu minnu sigilen b'o ko kama n'o ye ka sɔngɔw nɔgɔya ko kuma min bɛ ka fɔ vichère ma ko k'a kuma bɛ ka fɔ de nka ko n'i ye jateminɛ k'i ka dɔn k'a tigɛ waleya dɛ i y'a ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma o ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ a ɲɛmaa ye Mariam Kone a ye kuma min fɔ o filɛ. bɛɛ kɛ seereya ye i b'a fɔ comme d'habitude ne delila ka nin fɔ yan ko solution tɛ ninnu bolo koyi solution foyi t'u bolo n'a a ko golobara tan dɔrɔn DNCC mɔgɔ bɛ wuli ka taa mɔgɔw bila kɔrɔbɔrɔ bitigitigiw la k'olu ka bitigiw datugu
ka taa bezu créer an bɛ tɛmɛ u ye fɛn fɛn bila affiche la a si tɛ ka bɔ a sira ma hali sini sukaro 160 kun don a bɛ ka feere bi 150 la hali sisan ne yɛrɛ kilo kelen san a la yɔrɔ dɔ la ka na a bɛ ka feere 150 la a bɛ ka feere o la mun na parce que mesure d'accompagnement min kun fɔra anw b'a jigi k'a fɔ ko o de ma sira sɔrɔ donc u ye bɔli fɛn fɛn kɛ ka télé ni fɛnw wele ne y'a fɔ ko télé ko tɛ nin ye min bɛ se ka nin ko in ban fo mɔgɔ ka baara kɛ de concrètement o de bɛ nin ko in nɔgɔya quoi n'i y'a jateminɛ kabi bɔ don kabi fɛn in fɔ don fo bi n'u y'u ka affichew nɔrɔ bitigidaw la ka taa bin dɔw kan ne yɛrɛ ye journal dɔ kɔnɔ parce que ne yɛrɛ kunnafonidila n delila ka commerçant détaillant ka président n yɛrɛ delila k'u ka interview kɛ a y'a fɔ ko tiɲɛna Zeyna gouvernement bɛ ka bin olu kan ka da ko caman kan aw ma fɛn min di mɔgɔw ma n'a ko ko mɔgɔ k'o feere o la a ti ɲa dɛ yɔrɔ kɔni a tɛ ɲa n bɛ a fɔ président Asimi ye bi tuguni ayiwa mesure in ma ta dɛ a ma ta bi a ma ta sini les 13 produits subventionnés nɔnɔmugu anfraki b'a la hali sini sɔgɔma a bɛ ka kilo bɛ ka feere 600 sugu kɔnɔ a bɛ yɔrɔ bɛɛ 600 la sukaro n'a ye Bamakɔ tɛmɛ ka ban a bɛ ka feere 220 hors de Bamako. an balona k'a fɔ ni tun ye Mariam Kone Kanye ye Vichar Mawu olu ka ɲɛma dɔw y'a fɔ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ wulikajɔ kɛra k'a fɔ ko sɔngɔw jiginna a ko ka bila jateminɛ minɛ kɔnɔna na fɛn ma sɔrɔ kɔrɔmuso ka kɔɲɔ sen fɛ u ka na bɔ an kunna jagokɛla misɛn caman bɛ yen olu bɛ ka yira k'a fɔ k'olu ta y'o ye n'a fɔra u tɛ ka fɛn min sɔrɔ ko sanga ni waati bɛɛ ko bɛn bɛ taa kɛ olu de kan minnu bɛ k'a sɔrɔ jamana bɛ olu yamaruya ka se ka sɔngɔnɔgɔya k'olu ye olu bɛna gɛlɛya ne y'a ta gɛlɛ la wajibi dɔ i b'a feere gɛlɛ la nka ko a kɛlen bɛ banakɔtaa ka fiɲɛ fan min fɛ a bɛ kari ye an bɛ dugawu kɛ ala ka tile ɲuman d'an ma n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilila ta k'a fɔ sisa n'i y'a sɔrɔ o ye minfɛn dɔ ye ko k'a kɔni k'a baara k'a bali an ka jamana fantan naani bɛlɛlen fɛ n'a yer'i bolo i bɛ minɛ ɲagili la wari min b'a daminɛ dalasi 60 ka taa se 2000 ma wa i k'a dɔn n'a tɛmɛn'o bɛɛ ka gɛlɛya a bɛ se ka yala min bɛ se ka kɛ ɲagili ye nin baara min kɛra a minbaa dɔ walima feerebaa dɔw b'u hakilila da a ko in na an ka dɔw lamɛn. nata ye mun ye nin na dɔrɔn bon moi je kun bɛ se ka temps dɔ di anw yɛrɛ ma pour que an bɛ se k'an yɛrɛ ka produit écouler cogo min mais n'u ye ko kɛ tan ça là c'est comme une perte pour nous an fana tɛ se ka jɛn n'o ye sisan an tɛ se ka fɔ ko an bɛna nin dabila tan on va faire quoi an bɛ baara jumɛn de kɛ an ka baara bɛnnen bɛ nin de ma an bɛ baara jumɛn kɛ. nouvelle ko a fɔra ko a sisa interdit Mali étendu bɛɛ la bon moi même ne tun b'a consommer mais une décision tun bɛ ne yɛrɛ la maintenant quoi n'a fɔra k'a bila don o don an b'a bila en même temps fɛn dɔ don nouvelle in y'a ye a ma bɛn ma mais a diyara an ye quoi n'i ye sisa ta k'a lajɛ depuis a création bɔra fo bi mɔgɔw tun ma bɛn a la dɔw b'a fɔ a ka ɲi dɔw b'a fɔ a ma ɲi mais n'i yɛrɛ y'a jateminɛ essence fɛn fɛn bɛ yen k'an b'a ta a si ma ɲi mais bɛɛ b'a k'a ka plaisir kama bon moi quand même ne ni kɔni ka décision don à partir d'aujourd'hui ne yɛrɛ kɔni tɛna min bon min bɛ ne fɛ fɛnɛ k'a fɔ minnu b'a min u b'a lajɛ an k'a dabila c'est tout n'i y'a ye gouvernement ko an k'a bila u b'a dɔn a ma ɲi sinon n'a ka ɲi u t'a fɔ. ne yɛrɛ mun y'a feerebaga moi je suis le consommateur ne b'a consommer ça m'a jamais posé de problème ni sisan bɛ maliyɛn faga a bɛ maliyɛn bɛɛ faga sisan concerné vraiment c'est l'aluminium avec les charbons avec les pipes et les rapports consorts là olu de bɛ sisan concerné trop sinon sisan yɛrɛ tɛ o. an b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye maa dɔw kan ye fɛn min da ka di an ka jamana na ya rabbi ala ka jamana in bila sira kan n'a sɔrɔ minfɛn dɔw ko minfɛn min bɛ yen ko balo tɛ ka ban fɛɛrɛ tigɛliw la u bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka bolo kan nka fɛn min fɔ a kana dan sisa dama ma fɛn caman u b'a fɔ k'o man ɲi an ka jamana kɔnɔna na i n'a fɔ dɔw bɛ yen n'o ye siraw ye nka u n'a ta balalen kɔnɔna na u bɛ tila ka jagow ka se k'olu bɔ k'o sera ka nin nafolo hakɛ don jamana jɛnen bɛ n'o ye mun b'a san ka jamana kɔnɔna na jagokɛla dɔw de bɛ taa ta fana u bɛ tila ka olu kɔni ka dédouanements ni fɛnw kɛ ka na n'a ye u ka nin de bali n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la e ka dɔn a tɛ don jamana kɔnɔ k'a ka folofolo ye fan bɛɛ la fan bɛɛ dugawu kɛ ala ka tile ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen angɛrɛ ko kɔni o kɛlen bɛ ko muso sɔ bɛna da kɔni fara kura bɛ ka ko ka fara ka di sanga ni waati bɛɛ le kɔnɔ gɛlɛya kuma kɔni o bɛɛ a bɛ fɔ ko angɛrɛ kɔni ko sɔnnɔgɔya donna na hectare kelen yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ malosɛnɛnaw fan fɛ bɔrɛ 6 de kan ka kɛ hectare kelen la wa dugukolo kun sɛgɛnna a kun fɔra ko k'a laɲini ka dɔ fara o kan o ma se ka kɛ wa o kɔfɛ min ye gɛlɛya yɛrɛ badabada ye angɛrɛ ko la o de nalen bi cogo an bɛ don min na ko bi jamana b'i ka dɔn k'a fɔ san o san k'a fɔ ko angɛrɛ o wɔɔrɔ la k'ale bɛ 2500 o de kɛra so jagokɛla caman bɛ yen cikɛlaw joli minni kama olu kɛlen t'a fɛ subvention yɛrɛ ka ban fiyewu fɛn bɛ fɔ jamana ma ɲɛmaaw ye an bɛ fɛn min ɲini u fɛ subvention ko yɛrɛ u ka ɲɔngiri a tɛ ka kɛ cikɛla ka hɛrɛ foyi ye a bɛ kɛ jagokɛla dɔw de ka nisɔndiya koba ye olu de bɛ wuli ka dɔ ka san o san k'a nafolobaw sɔrɔ
k'a sɔrɔ cikɛlaw bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kojugu sugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na san o san fana n'a fɔra ko subvention bɛ yen nɔgɔ kan ka na waati min na san o san kow bɛ ɲɛna waati min na o b'a sɔrɔ dɔw ka malo yɛrɛ bɛna kɔnɔgɛn daminɛ ka ban o ye gɛlɛyaba ye dɛ u ka fura ɲini o de la n'a fɔra jisɔngɔw olu sara waati dɔnnen don nka caution san o san subvention na ni engrais k'a fɔ k'a bɛna nin kalo in kɔnɔ ka bɛn ni nin ye o dati dɔnnen tɛ dɛ cikɛla b'a kɛ hakɛ bɛɛ sara jamana ye cikɛla a tɛ place ɲini cikɛla a ka sɛgɛn ni kɔlɔbɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ka denbaya ka tila k'a ye bi k'olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ na san o san kura bɛ fara kɔrɔlen kan ni nin ma jateminɛ jamana basigi ni lafiya dɔw bɛ yen n'i y'a sɔrɔ an ka jamana ka se k'an bila i ka dɔn k'a fɔ lafiya dɔw minɛ kɔnɔ na ni cikɛlaw ma lafiya ka gɛlɛn dɛ an bɛ fɛn min fɔ jamana kɔnɔ na jama b'i bolo cikɛla la o de ka ca ka tila ka k'olu bɛ gɛlɛya la tan nin kan ka ɲini jiɲɛma jɔlen na yaasa ka nin bɛ pratiquer an ma bi gɛlɛya minnu bɛ cikɛlaw ka kɛrɛnkɛrɛn na kurumari zone kɔnɔ na olu ka délégué min bɛ ni o ye cikɛlaw ciden kɛrɛnkɛrɛnlenw n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadu Kulubali ale b'an bolo nin waati na nɛgɛ ka e jɔni ne tɔgɔ ye Mamadu Kulubali délégué de zone Kurumari ka dugu ye Segu Kura ye Mamadu Kulubali an bɛ don min ko bi Kurumari sɛnɛ ko bɛ cogo di Ablaye n b'i fo an kɔni fɛ Kurumari ya sɛnɛ kɔni an bɛ Ala tanu jiko ta fana sanji ni baji alhamdulillah ji b'an fɛ yan mais cikɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na sa a tɔ man ca sɔnni maloturu bɛ ban nka bana min banna yɛrɛ gɛlɛya ko ta fana o ye engrais ko de engrais ko kɔni an y'a bila minɛn kɔnɔ an ma se k'a faamu u nana an ma ko subvention bɛ kɛ bɔrɛ 2 a bɔrɛ 2 an ye Ala minɛ kɛ taa a caution dilan office la an nana mun ye ko gouvernement ye marché di dɔw ma olu tigi yɛrɛ magasin t'u bolo an t'u dɔn yɛrɛ an bɛ maa min dɔn maa kelen n'o ye kaw de ye tɔ ninnu kɔni an t'u dɔn yɛrɛ dɔw nana munumunu an ma dɔw yɛrɛ y'an ɲɛna fɔlɔ ni minɛbaa ma sɔrɔ caution na yɔrɔ a n'a kɛbali bɛɛ ye kelen ni gouvernement ma wuli k'a jɔ nin ko in na a bɛ kɛ baara ye parce que foro caman bɛna to yen ɲinɛ engrais tɛna k'a la engrais bɔra ye DAP yɛrɛ n'i b'a k'i ka foro la a juru dɔɔnin dɔrɔn de b'a jɛ 1000 bɔrɛ kelen kabini Ala k'an da an ma deli k'a ɲɔgɔn ye n'i ko cikɛla k'o ɲini k'o k'a ka foro la o baara dɛ foro caman kɔni bɛ to ɲini engrais tigɛ min na a kɔlɔlɔ ye min ye o ye suma ye tɛna sɔrɔ Kurumari zone dɔrɔn tɛ ko zone bɛɛ don bɛɛ bɔra ɲɔgɔn ni kolonkokaw kumana olu yɛrɛ ne wele ka ne ɲininka yala an b'a k'an da dilan cogo di an kɔni a dilan cogo ma yala dugu dɔ bɛ k'a dɔn da anw ma nka a ko a tɛ caution minɛ an b'a ka cogo di se t'an ye baara min n'a ma lajɛ an bɛ sira gɛlɛya min ye an b'a sɔrɔ an ɲɛfɛ n'Ala ye sidi Ala k'an kisi o de ma a fɔra ko jamana ye wulikajɔ kɛ ko hectare o hectare bɔrɛ 2 ko jamana bɛ k'o di o kuma bɛ ka fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko cikɛlaw ka engrais k'u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o ko kama munna o bɛ ka fɔ engrais ko tilama ka gɛlɛya tuguni Ablaye o kuma min n'o bɛ ka fɔ o ni min bɛ terrain na o cɛ ka jan ko jɛgɛja de baji a kumaw cɛ ka jan ten maa si tɛ yen ko caution bɔrɛ 2 min b'a ka dilan ko ne ko n ye n da sɔrɔ nin yɔrɔ la yɔrɔ o kuma kɔni tɛ tiɲɛ ye ni gouvernement kɔni bɛ dabali wɛrɛ kɛ caution ko in kɔni na dɔnni min dilan ma an ka se k'o sɔrɔ k'o fara an bololata kan a bɛ gɛlɛya dɛ hali nɔgɔ yɛrɛ san ta bi n'i k'i b'a ɲini anw fɛ yan gɛlɛya b'a la an ni wari b'i bolo yɔrɔ kɔni an nɔgɔ de tɛ yen engrais kɛbaliya foro kɔni na an ka dugukolo nin ma yɔrɔ min na bi ni engrais ma k'a la a malo tɛ bɔ a nɔ na fiyewu ni malo ma bɔ a nɔ na malo tɛ sɔrɔ dɛ engrais bɔrɛ 6 hali n'u ye laɲiniw kɛ ko dɔ ka fara a kan k'o ka dɔgɔ yɛrɛ n'a kɛra engrais tari ma tɛmɛ bɔrɛ 2 bɔrɛ 3 kan yɔrɔ kɔni maa tɛ jigi da malo ko la gɛlɛya min b'o kɔfɛ o ye malo tɛna sɔrɔ ɲini vraiment an b'a ɲini gouvernement fɛ u ka wuli k'u jɔ engrais ko in na an ka jɔrɔ tɛ foyi ye engrais ko in kɔ ni engrais sɔrɔla dunkafa fa kɔni ka sabati kɔni u b'u sigi k'o lajɛ mais ni engrais ma sɔrɔ baara tɛ ɲɛ dɛ gouvernement ka wuli k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ka engrais ɲini ka di an ma engrais filɛ prix min na nin ye tiɲɛna si tɛ min bɛ se k'a san Cisse n'i y'a juru ta fana i b'i ka suma bɛɛ ta k'a di juru sara la an balodan k'a fɔ nin tun ye cikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnena olu ni ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ olu ka laselikɛla n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Mamadu Kulubali la ka bɔ SK5 Sekura Jabali mara kɔdɔn na a fɔra cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ ka san o san n'a fɔra ko cikɛla hakɛ o hakɛ bɛ cikɛla ɲɛmaw minnu bɛ bila cikɛlaw ka ko kama a kɛlenbɛ bɛ kunkolo ɲinina mago de tɛ ɲɛkili corongo jugu la n'a fɔra cikɛla jamana kan u bɛ ɲɛnibaw kɛ ni marifatigiw ma bala ka foro la ni foro sera fana ɲɛ t'a la walima musakaw olu bɛ gɛlɛya fɛn bɛ fɔ u ka subvention in bɔ yen n'u b'o ka dɛmɛ u k'a ka jisɔngɔko la cikɛlaw yɛrɛ k'a lajɛ subvention min bɛ yen ni jamana kan ka nafolo min sara dɛ o de kama fournisseurs bɛ na fan bɛɛ fɛ bɛɛ b'a fɛ k'a sɔrɔ u tɛ nana ye joona wa kow bɛ ka gɛlɛya dɔwɛrɛ tɛ dɛ olu ka se k'u ta sɔrɔ cikɛlaw olu bɛ jigin kɔlɔkolo kɔnɔna an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an balana k'a fɔ Ismaël Fane bi bi na an ka jamana ale ko an ka fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ yen n'o ye avion sɔngɔ ko ye walima o ye kɛlɛkɛminɛn sɔngɔ ko ye k'an ka nin bɛɛ to yen bi k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali k'i ka dɔn ko gɛlɛya caman kun bɛ Mali kan dɛ ko ni malidenw ma ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ k'an bɔlen a kɔnɔ na k'a bɛ gɛlɛya Ismaël Fane an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Ismaila Fane ne mouvement jamana kanu porte parole an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana hali bi Ala k'a suma an b'a fɔ jamanadenw ye Mali bɛ sira mun kan bi Mali tɛ foyi demander sani jamana kanu tɛ parce que Mali dalen don fan bɛɛ wagati bɛɛ jugu bɛ se ka na firi Mali kan jugu an senkɔrɔla la n'olu bɛ ɲɔgɔn na hali bi n'o ye bandits armés ye ne mɔgɔw ko djihadistes don zon bandits armés maa minnu bisigira n'u y'u ka kumakanw ta k'an sɛgɛrɛ n'o ye Faransi ye i b'a ye k'a fɔ Mali ka suma sisan a bɛ gɛlɛya
fo jamana don ne ka jamana bila fɛn bɛɛ ye o de bɛ se ka juguw daga bɔ an da la o jamana si tɛ yen k'a développera k'a ma ɲani k'a ma kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ bon Mali b'o phase de kɔnɔ segin togo t'an na n'an seginna jɛmɛ yɛlɛ na n'an seginna an bɛ kɛ fadenw sago ye o cadre kɔnɔ k'a fɔ maliyɛnw ye attaque min kɛra Tesi maa o maa ye recherche kɛ ka Kaɲi jate minɛ ka emplacement lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko jugu tɛ se ka na Kaɲi attaque k'a da kulu ci ni togo la ko janfa dɔ ma don a kɔnɔ wa janfa min fɛnɛ don arme lourde de kɛra ka an ka cɛ dɔw bɔnɛ u ni na ka Kaɲi ci o arme lourde mun kɛra k'u gosi i t'o sɔrɔ djihadistes bolo i b'o sɔrɔ professionnels de bolo o b'a yira k'a fɔ maliyɛn bɛɛ de kana ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ transition in maa minnu b'a an kunna olu ka ko tɛ Mali ko de don jɔnmaya de bɛ ka ɲɛsin Mali ma Mali ka essayer maliyɛn denw ka u ka autorité k'u ɲɛsin u ka autoritéw ma k'u jukɔrɔma tinti ni kɛlɛ in nin tɛ Asimu ka kɛlɛ ye nin tɛ gouvernement ka kɛlɛ nin ye maliden bɛɛ de ka kɛlɛ ye janfa min bɛ ka Mali sɛgɛrɛ wallahi n'an ma bɔ politique kɛlɛ kɔnɔ fɛn bɛ yɛlɛ an n'a ɲɛ tɛ mun da an b'o la Ivoiriyɛnw ka koba a senkɔrɔ n'o u ka finitigi 49 ye o fana bɛ ka kɛ tension wɛrɛ ye ka na doni kɔrɔ Faransi y'a ka munnaw ta tɛnɛdon ka taa o b'a sɔrɔ mercredi u ka président ko a ka cɛ de fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'o bɛɛ bɛ taa kɔrɔ k'u ye avance ta tile 2 kɔnɔ u ka général min kun bɛ commandement na a tɔtɔ ye mun fɔ a ko Mali mina ko y'a ɲɛna djihadistes kan k'a bɛna bonya mɔgɔw hakili ma kuma in n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a ko u tun bɛ baara mun na Gawo o ni Gawo ka den minnu kun talen don u bolo baaraw la o bɛna kɛ degun ye mais bandits armés ninnu bɛna doni min kɛ Mali kɔnɔ k'a kana ka mɔgɔ jɔrɔ donc n'a fɔra olu minnu ye san 9 kɛ o yɔrɔ la o taatɔ ka nin kuma fɔ o b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛni dɔ labɛnnen don ko kun ɲɛsin Mali ma an tɛ to yen dɛ donc n bɛ mun fɔ maaw ye an ka ɲɛmɔgɔw bɛ se ka kɛlɛ kɛ munna ɲini togo o togo u bɔra ka migi minnu san ni maliyɛn den dɔw bɛ ka n'a fɔ ko o migi san wari ko k'o fɔ ko parce que ko mɔgɔ tɛ k'o togo dɔn tiɲɛ don kɛ migi sanna prix min na a wari kana k'a fɔ parce que président Kɔrɔmu kun b'an kɔnɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta Ala ka ɲinɛ a la o kɔlɔlɔ o wulila o n'a ka maaw kɔ ni maa dɔw yɛrɛ minɛnen don ko la mais ni autorité minnu b'an kunna u y'a fɔ u ko u bɛna essayer ka réforme dɔ kɛ armée kɔnɔna la axe damadɔni a bɛ taa fo 6 ɲɔgɔn u ko u bɛna matériel san u bɛna baaraw kɛ an ka cɛ dɔw ye k'a sigi ɲɔgɔn kan fo 6 ɲɔgɔn n'u tilala o la baara minnu kɛra dépense minnu kɛra u da bɛ maga la k'o fɔ ne bolo maliyɛnw o kana ka aw tɔ to an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ an bɛ tasuma de kɔnɔ a ka kan an mɔgɔ bɛ matériel de la fɔlɔ k'an yɛrɛ bɔ fɔlɔ n'an bɔra ni prix ko ninnu a bɛ fɔ o yanni transition in ka ban prix bɛ fɔ o mais a y'a to ninnu bɛ kɛlɛkɛmuna bɔ yɔrɔ o yɔrɔ hali ni ninnu b'u bolo de extraterrestres de ma ka na Mali dɛmɛ ni kɛlɛ kɔnɔ a y'a to ka nin ko in ɲɛɲini maliyɛnw a ka sabali politique kumaw ma ka na an tɔ déstabiliser parce que Mali menacelen don da bɛɛ fɛ ni ma ɲɛ i bɛ politique kɛlɛ kɛ walima i bɛ taa dɛmɛ politicien dɔ fɛ k'i bɛ nin transition in na gosi o b'a sɔrɔ Mali de bɛ yen a y'a to nin cɛdenw ka baara kɛ dugu 2 bɛ yen mun sera ka puissance ɲɛ b'u la u n'u ka fantanya bɛɛ a fɔlɔ ye Vietnam ye Vietnam ye Faransi daga b'u da la a kɛra cogo di parce que duguladen bɛɛ de tugura ka autorité kɔ kamikaze ala ma den ka bombe dɔ yɛrɛ la ka taa kɛlɛ kɛ civil Vietnam ma yɛrɛ fagali da Américains yɛrɛ kan ka na Algérie de Gaulle y'a tigɛ k'a t'a dabila Algériens da la Algériens ye mun kɛ a ma yɛrɛ fagali kɛ Algériens na mais population y'i jɔ i jɔyɔrɔ la dɔw taar'u ni de di civiliw ka bombe du yɛrɛ la ka Faransi ka ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u fana bɛ Faransidenw ni b'u la o de nana Algérie ka indépendance d'a ma ka na Algérie lafiya fo bi ni Algérie ye ko kɛ Faransi a bɛ négocier de Algérie m'a fɔ ko Faransi ka avion tɛ tɛmɛ u ka sanfɛ u m'a négocier donc Mali fana b'o phase de kɔnɔ fo population de ka fara an ka nin militaire autorité minnu b'an kunna ka far'u kan k'a yira k'a fɔ an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ an b'an ka autorité kɔ u mana bila yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ yen o de bɛ se ka Mali lafiya sinon n'an ta kɛ politique kɛlɛ banbali ni politicien ninnu tɛ na ko ɲɛnabɔ an ye san 30 kɔ u ma foyi de ɲɛnabɔ an ye an ka kalanko ma ɲɛnabɔ baloko dɔgɔtɔrɔso ko fɛn mana na fanga la o b'a hakili to a yɛrɛ la an minnu bɛ dugu mana na taayɔrɔ t'an na nayɔrɔ t'an na maliyɛnw a y'aw ɲɛ yɛlɛ ten a y'a to ni transition in an ka ni jukɔrɔma tinti an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye insécurité ninnu ka se ka an b'o kɔnɔ kɛlɛkɛmuna bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka taa bɔ yen an jara n'a ye an tɛ dépense ko la yan. an balona k'a fɔ ni cɛ Ismail fana kan ye a fɔra cogo min na an bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ da dakuruna kelen n'o kɛra an ka jamana basigi lafiya ko an kun bɛ da o kan ala ka kɛ ten n'an bɔra ye
min ye dugutigilakaw ye jamana ye k'olu bila u ka makama kɔnɔ na o baaraw bɛ sen ka n'i y'a sɔrɔ dugutigilakaw ka bonya d'u ma o baaraw bɔra ka kɛ Segu Sido ani Bazando n'i y'a sɔrɔ o ye Jirikurunjɛ ye Segu tɔgɔ yɛrɛ de ye Jirikurunjɛ ye tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ o sen fɛ Amadu Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Dugutigiw ko n ka foli di an ka président Assimi Goïta ani CNT maa bɛɛ lajɛlen an'an ka premier ministre Choguel Maïga an'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen donc k'u fo u ka hɔrɔnya n'u ka layidu timɛli la. San tɛmɛnen na le 11 novembre u ye dugutigiw fara ɲɔgɔn kan dugutigiw ye laɲini kɛ a ye layidu ta u ye k'a fɔ n'Ala sɔnna o ye laɲini fɛn fɛn kɛ a b'a bɛɛ lajɛlen waleya donc ne nin kɛra bi donc an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn donc an bɛ dugawu kɛ a ye a bɛ fɛn min fɛ Maliko la Ala k'o nɔgɔya ye Ala ka Mali basigi Ala ka bɛn sabati donc n'an y'olu fɔ an bɛ n'an yɛrɛw ka mara ɲɛmaaw la an bɛ gouverneur fo a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen an bɛ préfecture fo a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen an b'an ka maire fo a n'a ka maa bɛɛ lajɛlen n'o bɔra yen an bɛ dugutigiw yɛrɛ fo n'i ko dugutigi i ko conseiller n'i ko dugutigi i ka dugudenw donc dugutigi ni a ka dugudenw a bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan ka barika da an ka jamana ɲɛmaaw ye mais an tɛ se ka foli kɛ k'a ban n'an ma se Dr Salma maire da sera ma Dr Sall ye dɛmɛ caman don dugutigiw la an ye kalan caman sɔrɔ a fɛ an ye ladilikan caman sɔrɔ a fɛ mun bɛ dugutigiya baara nɔgɔya anw ma. An baladan k'a fɔ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnna tila u ni ka caya n'an bɔra ye PNUD ale ye wulikajɔ kɛ ka taa kunnafonidilaw tɔgɔ la duba kɔnɔna na ka se ka famali dɔw de bi kalata baaraw kan ka kɛ o bɛna kɛ kɛcogo jumɛn de la kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ye fɛn jumɛn de ye o sen fɛ Fatumata Tarawele ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ fɛ ka laɲini minnu kɛ population bɛɛ k'i sen don a la bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ ale ni fana ka hakililasigi di mɔgɔw ma k'a fɔ jamanajɔ de don mɔgɔw ka n'a kɛ ni dusu ye an ka kuma ka ɲɔgɔn bonya kuma kɔnɔna na. Min ye PNUD ka mɔgɔbɔ tunyalen ye kunnafonidilaw ka ɲɛma Banjugu Dante ale yɛrɛ kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. Donc a fɔ waati nataw la an ka jamana a kan ka kalafiliw organiser mais o kalafili organiser in a bɛna kɛ wagati kɔnɔ min ni waati caman tɛ kelen ye sabu n'i y'a jateminɛ Mali kunnafonidiko a cayara a dibaga fana cayara an ka jamana kɔnɔ bi teleso min bɛ yen a bɛ teleso 40 bɔ arajoso min bɛ yen a bɛ 500 bɔ journaux min bɛ yen a bɛ 200 bɔ site d'information bɛ yen a bɛ 20 bɔ o bɛɛ lajɛlen fana kɔfɛ a bɛ fɔ min ma ko médias sociaux kunnafoni bɛ di o sira ninnu fana bɛɛ fɛ donc nin ye ko ye min b'a to jamanaden ka kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ cayara a b'a sɔrɔ minnu fana bolo o yɔrɔ fana cayara donc o la kalan kan ka kɛ kunnafonidilaw kunna walasa u k'a dɔn k'a fɔ k'u jɛyɔrɔ ka bon kalafili tali la walasa mankan kana bɔ a la mais mankan tɛ bɔ kunnafonidilaw kelen yɔrɔ dɛ mais min bɔ kunnafonidilaw yɔrɔ min tɛ b'u yɔrɔ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mankan sali la. An baladan k'a fɔ ni tun ye Banjugu Dante kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kalata in k'a kɛ basigi lafiya kalata ye fato de yɛlɛli bɛ se ka lafiya kalata min sababu la n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa jamana kɔ kan an b'a ladɔnya k'a fɔ Corée du Nord kaw fɛ yen min ye Corée du Nord jamana kɔnɔ k'u bɛ wulikajɔ la nin waati laban na ni ka maramafɛn dɔw ko olu kɔni lajɛ n'an b'a fɔ ko essayement maramafɛn min n'an b'a wele ko missile de croisière ko hali araba dɔw kalo tile 17 k'u ye 2 ɲɔgɔn na kɔni bɔra k'olu kɔni lajɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko lajɛli min kɔni kɛra ko ma bɛɛ u sigiɲɔgɔn jamana Corée du Sud ma bɛɛ olu ma n'an bɔra yen an bɛ taa Australie an b'a ladɔnya k'a fɔ min Australie kaw fɛ yen an bɛ min wele ko main d'œuvre n'o ye maa minnu n'u bɛ baara kɛ maaw bolo ko o kɔni gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ dɛ gɛlɛya in ko a bonyana sa k'a bɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa kɛ ko min ɲɛmaa dɔw ye n'o ye senkola dɔw ye ko olu y'a yira k'a fɔ ko n'olu ye kɔni ye baarakɛla sɔrɔ k'olu b'a sara ko wa an bɛ min wele ko prime ko fo ka o fana d'a kan bawo ka gɛlɛya bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Australie kaw fɛ yen n'an bɔra sisan an b'a ladɔnya k'a fɔ min ye sirabakan kasara ye ko ale kɔni jatew minɛlen kɔfɛ ko a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛ kɛ sababu ye ka maa 1,000,000 ana kunkan fɛ ka olu bɛɛ lajɛlen kasara u ni na san o san kunnafoniw ka fɔ la kɔni ye maaw ta k'a la k'i b'a ye k'a fɔ ko o tila bɛɛ lajɛlen sifinnakaw de ye ko ka bɔ san 5 la ka taa bila san 29 la wa yira la k'a fɔ tuguni ko sirabakan kasara ko maa 1,000,000 fo ka taa se maa 50,000 ɲɔgɔnna ma ko olu kɔni bɛ jɔngilida kɔni sɔrɔ a ko la n'an bɔra san an bɛna farafinna min ye Alizerikaw fɛ yen a yira la k'a fɔ min ye tasuma kɔni ye ko ale kɔni wulilen don Alizeri ale dugu caman na a marayɔrɔ 14 bɔɲɔgɔn ko min ye tasuma kɔni k'a bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko a kɔni kɛmɛ sababu ye ni ka maa 20 bɔɲɔgɔn kan olu bɛɛ lajɛlen kasaraw ni na ko wa ko du caman de bɛ yen maa caman de bɛ ko olu kɔni ka du bila ni ka yɛlɛma sigida wɛrɛ la o tuma kɔni wulikajɔ ma kɛ joona kɔni ko nin ko in ko maa tɛ a kuncɛ yɔrɔ dɔ fɔlɔ an karamɔgɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ kan o la kuma b'a tun ye nin ye. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya basigi lafiya an ka jamana ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen se masa ramani ye Ala ka lafiya badabada ni ko nɔgɔya an ye an bɛ don min ko bi
an k'an janto an yɛrɛ la an ka fara an ka jamana ka lakana ni basi lafiya o be sabati n'an ye maa ye nadina maa min dɔn ka se ka kunnafoni cari i ka fanga bura la sɛgɛsɛgɛliw be se ka jateminɛ cogo min na n'i ye jateminɛ bi caman bi yala bi bɛɛ ni hakila don kunungo an yɛrɛ Mohamed Samakɛ min bɔlen filɛ ni ka kɔkan kunnafoni de o furumuso maa dɔ de nana k'a nana ko gerebuya ka na ko dala gerebu o wulila k'a fɔ k'a be don sokɔnɔ ka na fɛn ta ka d'a ma o furancɛ kɔnɔna d'a ma o ka telefɔni dalen min ye Techno Pop 6 ye a sina ka ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la olu bɔra olu y'a sɔrɔ a taara wa kuma bɛɛ bɛ kɛ fɔ bi an ka jateminɛ an yɛrɛ dama an ka dɔn bi n'an ma fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'o kan k'an sɔrɔ o gɛlɛyaw an tɛ fura sɔrɔ a la telefɔni ka taa n'a ye wa nin n'a ɲɔgɔnna caman bi kuma kɔnɔmara tɛ dɔrɔn an k'an janto an yɛrɛ la nin ɲɔgɔnɛ ninnu de ka ca bi ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma